Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanao, doctorate Jamonyese bien turcola de la Koi, Fiao, Fois Castro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimi Gasrobe Gasaka Dangarika, Armadeka Yenamayala, ou Kalaka Bomo Faricolola, ou Oeratin, Fiao, Fois Castro, Ie la Colson Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut pas m'avoir Kalabankura. Famille santé para Maesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au cofé, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan Omber Kalabanguraya, Hôtel Wasuru Cofé de Joy, Walikere Negatiru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi. Dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera.
Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Sous le co-parrainage des ministres de la Jeunesse et des Sports, chargés de l'instruction civique et de la construction citoyenne, et le ministre de la Santé et du Développement social, le Centre de médecine du sport et le Haut Conseil national de lutte contre le sida organisent la journée d'échange et de sensibilisation sur le thème activités sportives et système immunitaire en milieu jeune de l'espace AES. Ce samedi 21 septembre 2024 à partir de 14h au CICB. Ensemble pour une jeunesse saine de l'espace AES. Au menu de la journée, dépistage gratuit et don de sang pour les femmes. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 wolofila 36 75 ngo 98 10 wolofila 36 45. توكلت على الله توكلت الله توكلت على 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 الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله Ngonya beti fama alamu atawakalidu Allah jongi jigi semme dali masala atawakalidu Allah o kamo ngonya jigi dege fama alai tawakalidu Allah dali fe una fama aladu tawakalidu Allah foka wala mando
bi wulada in na an b'a da outlook kan sa k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw ni waliya cɛjugukɛlaw olu kɔni kun ka laɲini ye mun ye o ma se ka sabati min ye Mali jamanadenw ye finitigiw ye olu kɔni olu ye wulikajɔ mun kɛ ka ɲɛsin o ko in ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ alihamudulilayi armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka kɛ n'o waleya in ye sa an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na dugawudenw kɔni bɛ yɔrɔ caman na min ye bateau bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na yaasa maa minnu filɛ nin ye ni olu kɔni ala ye u ka kalifa minɛ u la ka kɛ ni nin waleya in ye olu bɛ se cogo min na ka dugawudon kɛ olu ye yaasa ala ka u dayɔrɔ sumaya an b'a yira o la fana k'a fɔ a maa ninnu ka janajaw olu kɛra kunu min ye sɔrɔdasiw ye u y'a ko kɛ sutura la yaasa min ye jama kana na taa firi u da la baara ale n'a taabolo hukumu o kɔnɔna na nin waati in na fana an b'a dɔn k'a fɔ ko kuma misɛnw kɔni cayalen don Bamakɔ ka sababuya kɛ garabaliw olu datuguli ye kabi garabaliw datugura an y'a ye k'a fɔ jɛkuluw caman wulilen don k'u jɔ u b'a fɛ ka gouvernement mɔgɔw ye dɔw yɛrɛ wulila k'u bɛ taa ministres fɛ yen a na kɛ karangadaw bɛ sɔrɔlen don nin waati in na fɔlɔ komi Mali don nka maa minnu kɔni bilara k'u k'u lawuli olu taara lawulili baaraw daminɛ kabini bi sɔgɔmada in na an ye yɔrɔ min ta kibaruya sɔrɔ o ye ɲamana garabali ye o lawulili baaraw an y'a mɛn k'a fɔ ko kow bɛ sen na min ye ko in yɛrɛ bɛ kun min yɛrɛ kan kosɛbɛ n'o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ye olu yɛrɛ fana bɛ tasibila caman na tasibila min ni o ka kan sabula maa minnu ni tora nin ko in senfɛ a maaw u ni bonya ka kan i n'a fɔ an ka fure tɔw bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko jamana kɔnɔna na kuma min kɔni bɛ yen n'a bɛ ka taa ni ka segin n'a bɛ gɛrɛnw na n'a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi Bamakɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka miiri min na bi o ye nin ko in ye an b'a fɔ sa ko dugudenw jamana ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen hakilinaw kɛra kelen ye nin baara in na nka sisan fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ yaasa an ka kisi ni ɲɔgɔnna ma balawu bɛ se ka dɔgɔya cogo min gouvernement ale bɛ k'o fɛɛrɛw labɛn fɛɛrɛw kɔni bɛ ka na dɔɔni dɔɔni nin waati kelen in fana na an y'a ye k'a fɔ min ye Américains ye olu ye communiqué dɔ bɔ bi communiqué in kɔni an kɔni ma foyi faamu a la sabula olu ka communiqué in an na a ɲini sabula a bɛ anglais na fɔlɔ an na tila k'a bayɛlɛma a bɛ n'a fɔ u b'a la ko olu ka lasigidenso u y'a datugu k'u ma baara kɛ bi k'u tɛ baara kɛ bon ntɛnɛn fana somelen don u y'o ntɛnɛn fara kan o fana somelen don bon ne ka anglais gorogɛrɛ in ye quoi ne ye min faamuya n ka anglais gorogɛrɛ in na mais a bɛ maa ga i kamana na parce que a fan dɔw bɛ yen olu bɛ anglais ka gɛlɛmanw na an na tila k'a ɲɛɲini yanni sufɛla cɛ 21h wagati an n'a lajɛ an na se ka ɲɛfɔli k'a la ka kɛɲɛ ni nin ko bɛɛ lajɛlen ye an ye kuma di Seku Alayi Boli ma Seku Alayi Boli ale tɛ maa dogolen ye an n'a ye baro min kɛ an bɛna kunkurunin k'a la wulada in na sufɛ a tɔ an na o bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ an n'a a ye min kɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'a la ne ni Keba anw taara bi a nɔfɛ an ye ɲininkali minnu k'a la o dɔw jaabi ye nin ye yanni an k'a bɛɛ d'aw ma sufɛla la 21h wagati. Message bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ jihadistes dɛmɛ Bamakɔ yan u k'a dɔn u mana jihadistes dɛmɛ cogo o cogo don dɔw b'u démaxer u bɛ dɔn wa n'u dɔnna justice b'u traquer u k'a dɔn jihadistes tɛna fanga sɔrɔ Bamakɔ fo ka diɲɛ wuli u kana don a la fɛn fɛn mana d'u ma u kana don a la nafa t'a la parce que laban t'a la n'i bɛ don fɛn na laban bɛ fɛn min na kana don fɛn na laban tɛ fɛn min na n bɛ se k'o de fɔ olu ye u k'a dɔn dɔrɔn Bamakɔ jihadiste tɛna fanga minɛ yan fo ka diɲɛ wuli koyi an bɛ fɛrɛ ka ban de Bamakɔ jihadiste tɛ fanga ta fo ka diɲɛ wuli voilà. Welewelekan jumɛn b'i bolo ani kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Welewelekan bɛ n bolo ne yɛrɛ bɛ gouvernement na n bɛ mun fɔ gouvernement ye solution fosi tɛ jihadiste kɛlɛli la n'an ma an ni di k'u décider k'u kɛlɛ u bɛ kɛlɛ cogo di an bɛ recrutement minnu kɛ
an bɛ recrutement local de kɛ jihadistes ye recrutement local minnu kɛ dɛ an fana bɛ recrutement local kɛ n'i bɛ bɔ Jalube mara la Jalube ka denw de bɛ ta ka kɛ sɔrɔsiw ye n'i bɛ bɔ Baɲangara mara la Baɲangara ka denw de bɛ ta a dɔgɔnɔw a filaw k'u don armée la kungo tɛ jihadistes bɛ se ka dogo cogo yɔrɔ min na jihadistes tɛ cɛ ye ka tɛmɛ an kan u tɛ kungo dɔn ka tɛmɛ an kan u tɛ terrain dɔn ka tɛmɛ an kan moyen ka di ni moyen dira je te le jure an bɛ jihadiste in ba mais n'i ye mɔgɔ bila ka taa terrain kan mɔgɔ min tɛ terrain maîtriser kɛlɛ bɛ gɛlɛya a bolo parce que a t'a dɔn n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ min b'a maîtriser Kasim n bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma mɔgɔ min wolola Bamakɔ yan ka mɔ Bamakɔ yan mobili b'a ta ka taa n'a ye école la mobili b'a ta ka segin n'a ye ka bɔ n'a ye école la ka na a wolola courant kɔrɔ a wolola ji kɔrɔ n'o kɔrɔbayara ni e y'o ta k'o kɛ sɔrɔsi ye k'o ta ka t'o bila an ka dugu la fo Yuwaru ka taa bila kungo kɔnɔ fin kɔnɔ a ma deli ka se e ni Ala cɛ a bɛ se ka mun kɛ parce que a t'a dɔn a ma wolo a la a ma mɔ a la sɔrɔsiya formation tɛ se k'a to a k'a dɔn mais ni e Yuwaru ka den dɔ ta mɔgɔ min wolola kungo kɔnɔ ka mɔ kungo kɔnɔ a tɛ courant dɔn a tɛ lumière dɔn e y'a kɛ sɔrɔsi ye komi i ye Bamakɔ den ta k'a kɛ sɔrɔsi ye k'a former ni e y'o ta k'o bila terrain kan e jihadistes bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ min na u t'a ni cɛya cɛ o a b'u wɔgɔbɛ k'u labɔ mais n'i ye fɛn ta mɔgɔ min tɛ se ka mun kɛ n'i y'a bila yen a tɛ se k'a kɛ. ne bolo tali minnu bɛ senna sa est-ce que a tɛ o dɔ tɛna y'a la. bon tali minnu bɛ senna ne tɛ se ka kuma o kan kosɛbɛ parce que n tɛ chef d'état-major ye n tɛ chef d'état-major général ye n tɛ chef d'état-major armée de terre n tɛ commandant de compagnie n tɛ se ka ta kuma critères kan mais n bɛ se ka mun fɔ n bɛ se ka hakilinata de fɔ n'i y'a ye fɔlɔ a bɛ fɔ ko Mali sɔrɔsiw ye cɛfarinw ye Musa tan ninnu na parce que u bɛ taa mɔgɔw minɛ burusi kɔnɔ ka recrutement local de kɛ. o de y'a fanga ye. Kasim burusi kɔnɔ mɔgɔ tɛ siran koyi burusi mɔgɔ tɛ siran kungo kɔnɔ ye koyi parce que i wolola yen dɛ adamaden n'i wolola yɔrɔ i tɛ siran mais mɔgɔ min wolola courant lumière kɔrɔla la a tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ burusi kɔnɔ dɛ parce que hali n'i y'a bila yen hakili sigilen tɛ adamaden kɛlɛ ye hakili de ni i dalen bɛ ni kisɛ cira n'i hakili wulila i tɛ se ka foyi kɛ. o tuma DDR ta yen dun. DDR ta a bɛna kɛ ni Ala sɔnna an b'a la k'o baaraw kɛ a bɛ kɛ ni Ala sɔnna ni DDR kɛra ni DDR banna Kasim Mali sɔrɔsiw u bɛ jɔ wa juguw bɛ malo ne de y'a f'i ye n bɛ layidu d'i ma nin terroriste in munna terroriste bɛ ne kɔ parce que u b'a dɔn mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ min b'a la ka na ni fuladenw ye k'u don armée ni ne tɛ bon n'u fuladenw donna armée la olu tɛ cɛ ye ka tɛmɛ fuladenw kan an wolola ɲɔgɔn fɛ an mɔna ɲɔgɔn fɛ e kɛra terroriste ye ne ma kɛ terroriste ye n'i ye marifa ta n b'i sɔrɔ yɔrɔ dɔ koyi wa ne de bɛ se k'i kɛlɛ fana o dɔrɔn de y'a to u b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kuta ka ɲɛ éliminer ne tɛ siran. Mali ale ni Egypte wolomasiri tabaw ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na an ka sɔrɔsi ɲɛmaa 3 olu talen no kalan na Egypte kalan in bɛ tali kɛ min na lakana mun bɛ se ka kɛ sigidaw ni dugubaw kɔnɔna na olu baaraw ka t'o kalan kɛ Egyptekaw fɛ yen bolo di ɲɔgɔnma in a bɛ tali kɛ Mali ale wolomasiri tabaw ni Egypte ye bɛnkan minnu kɛ a yira fana k'a fɔ ko Egypte kelen pe dɔrɔn de ye jamana ye farafinna min tun b'an fɛ yan a taatɔ n'a y'a ka maramafɛnw a nana bila baara min kɛ ni minɛn minnu ye yan MINUSMA hukumu kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen di Mali ale jamana mɔgɔw ma yani a ka taa a bɛɛ lajɛlen jatelen fɛn fɛn y'a ta ye ale ye olu bɛɛ lajɛlen di hukumu kɔnɔna na sa u n'an ka jamana ɲɛmaaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa an ka wolomasiri tabaw baara minnu kan ka kɛ don nataw la ɲɛmaaba minnu bɛ yen olu ka taa kalan kɛ o de hukumu kɔnɔna na sa an ka sɔrɔsi ɲɛmaa 3 olu kɔni bɛ kalan na Egyptekaw fɛ yen kalan in n'Ala sɔnna ma n'a banna a kɔmasegin fana an na olu da aw tulo kan Tɔnbɔkutukaw fɛ yen an b'a yira u la k'a fɔ min ye sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ 4nan de ye yen ye kalan bɛ senna kalan bɛ tali kɛ u b'a fɔ masa ko BA1 BAD CAT1 ni CAT2 olu kalanw olu bɛ senna sɔrɔsiw ka tila ka min ye u hakili la jigin baara kɛcogow la baara mun bɛ bi n'o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na kuma tɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min baara ninnu kɛra sa
Maminga Yamaria Konana, o lieutenant colonel Cheikh Abdul Kader Jaraye, alere bara numbela jile nunu kabni kalo intle woro, ogumu konana sautara kata la demsen munube nube kani kalan ngano surasi demsenu ye, kan ni kura fia ula, mi tabulu kura besaka do bulu kura tukumina, bara numbela jile mga kasa minisma alega kankoro mbe no labla rapeu, anga ulu masiri taba uluga buluka, uya ira saka fo kalande munu flene no surasuye, ubinbe yoro mina bi, mumesaka faroka doniaka, galabu kena besaka ko ula tugodi minye surasiya ere tabolo kura munumbe ani ka keni ni duga walen bama chawale kelelu ye uya ira saka foko okoni ko be sena ka kena e ka fo bi anga jamana ere tagabolo mina minye maliko operation maliko o nyama o fana tume kena kan sabula minye kalanse nunu bela jilenga nga talike nyana ya sanu nunu bora koni uka bla jona kata uka daga ulu konnana polisi directeur ani ministre mimbe polisu ga ko kuna sano oye jamana kono lakana ministre ulu ye senu ka polisi so uyo kurumbo karebi na la sonama shuina ana jida oko senenga mabe sega o famia tugo minasa polisi so kura ngoni uya ira saka foko abara obela jile ngoni bana kakunye lakana ni basigi obisega na tugo mina senu ana lamini bela jile na kure malekaw fe minye bureau konontonye olutara daele bi douani ale nyama ofe ministre mbe no aluseni sanu na le banga soroko kuna sa ale kumbe kure malekaw fe siga so temenen ko fe minye douane la kaw yo luga wuliga joko ni keleno dugumbe no nungani kilometre segi o de bani kure male dugu korona che douani nyama ni alere farafina enfant fe boloni dien douanu oluga nyama dangai inspecteur général de douane Amadou Konate kata fara minye kulukoro gouverneur ka Lamine Kapori colonel Lamine Kapori Sanogo INTM secrétaire général no Yakuba Katileye kata fara douani re nyama ka ministre ya lubela jele mekeneka uya ira saka foko minye bara ngoni nye abe talike mina o ye bayele mali ye ni digitalisation ko kuma mi fara jamana nyama fe o bela jele ne be ni ko hukumu kondana nala sonama shuina bara famba munukera ali 24 ale tume akeneka kure maleka ofe ale min surala ana odautloka APDP anya fawye ka fa be nyangini ke nyangini mi no kera zein ayirala ka fo kanga telephone tigi do ka yoro la no oye société de téléphonie do yi uka o téléphone dana o téléphone baragala nunu uluka mogodo o de tra do ka Orange Money kiwari o bela jelenta katla kata o kiribo o tigila anga Ismaël Traoré alemi APDP directeur de communication anga lama ba nyefo bela jelem saga famia tukomna million tan duru o de kɛra amandi mun bina an ka société téléphone dɔ kan adamaden tɔgɔ la kunnafoniya kama an ka société téléphone ba dɔ be a ka stagiaire dɔ a kun be baara kɛ u ka wari be mara yɔrɔ min na o stagiaire a kun be to ka wari ɲini a kalimɛkɛ fɛ donc o kuma fɔ kuma caman ko wari t'a bolo donc comme ale be baara kɛ o société téléphone na a y'o ka numéro don machine kɔnɔ à travers jɔn ka baara a be stage la mun bolo parce que stagiaire yɛrɛ o man ka se données dɔw ma mais a be stage la mun bolo o ye a ka ordinateur singa ma ko a ka information in lagɛ a y'a kalimɛkɛ ka numéro don ka to ka compte kɔnɔna lagɛ o ka transaction a ka wari ciw k'o bɛɛ lajɛlen lagɛ a ma d'aw ma dɛ a y'a imprimer k'a copie kelen di stagiaire ma stagiaire fana a m'a bila da kelen da la a taara kalimɛkɛ nɔfɛ a ka baarayɔrɔ la a kun bɛ baara kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso dɔ la ka taa ka papier yira a la k'a fɔ a ye k'ale bɛ wari ɲini a fɛ kuma caman ale bɛ wari ko kumaw f'a ye a b'a fɔ wari t'ale kun ja tɛ foyi la ka wari ci mɔgɔw ma ka sungurun tigɛ ni fɛnw kɛ donc ka papier fila kan ka taga k'a fɔ ko kanu banna kalimɛkɛ in ye mɔgɔw ɲininka ko yala ko nin ka sugu la i kan ka mun kɛ u k'a ma ko baarayɔrɔ dɔ bɛ yen mun tɔgɔ ko APDP k'i bɛ se ka t'i sara olu la a ye avocat dɔ ta o y'a ka dossier monté u taara ka taa plainte déposer société téléphone contre la société téléphone ko olu yɛrɛ t'a dɔn nin ko sugu bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu nɔ tɛ mais APDP mɔgɔw ko ayi u nɔ don dɛ sabula mesure fɛn fɛn kan ka bila sen kan pour que ka nin cas sugu éviter mɔgɔ kana se donner ma mɔgɔ minnu habilité tɛ ka se donner mun ma mɔgɔ man ka fɛn ye mɔgɔ min ka habilité tɛ ka fɛn min ye donner man ka di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu habilité tɛ a ka d'a ma ni société kun ye o mise en place bɛɛ kɛ k'u ka mɔgɔw labɔ a kalama k'a fɔ hadamaden tɔgɔ la kunnafoni a ka téléphone numéro dɔ ye a ka transaction dɔ y'a ka kunnafoni dɔ ye a ka numéro kɔnɔ fɛn bɛɛ y'a a tɔgɔ la kunnafoni dɔ ye nin cas in kun t'u sɔrɔ APDP ye sanction bi u kan 15 y'o de sara jamana ye cɛnni ma da o ma mais ça me que a ka avocat ka kun kosɛbɛ a ye APDP mɔgɔw ka sanction papier in ta ka taga tribunal civil la k'a mago bɛ
dommages et intérêts la ko réparation ko sabula depuis ni ko yɛrɛ kɛra muso ko yɛrɛ nege bɛ bɔra ale la a fɔra ko cɛnin ye miliyɔn caman sɔrɔ a ko la k'a bɛ taa fɔ miliyɔn 10 ɲɔgɔn na an b'a ye tɔgɔla kunnafoni lakanani nafa b'a la a bɛ tɔgɔla kunnafoni minnu collecté entreprise baarayɔrɔw minnu bɛ caméraw sigi gundolakow de don mɔgɔw ka vie privée de don tɔgɔla kunnafoni ninnu man ka communiquer mɔgɔ wɛrɛw ye mɔgɔ wɛrɛ man ka maga la a man ka ta ka kɛ ko wɛrɛ ye ka sɔrɔ a tigi yɛrɛ ka yamaruya tɛ adamaden tɔgɔla kunnafoni ko kuma ka ca bɔlɔlɔ siraw kan a caman bɛ yen an ka entreprise la a caman bɛ yen hali karew kɔnɔ a caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn ka vocaliw ci ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn photo bila réseaux sociaux kan ka sɔrɔ o tigiw ka yamaruyaw tɛ ne plainte ko bɔra la don o don k'a sera APDP mɔgɔw ma san bɛ daminɛ miliyɔn 2 ni tila fo miliyɔn 20. Ayiwa kibani fala ni amara bɛ tile k'an photo minnu tali minnu kɛ ni an tɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ APDP la parce que a dɔw la n tɛ jɛn n'a ye dɛ minnu fana bɛ an ka jaw ta k'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ se foyi la ni nin tɛ k'a sɔgɔbɛ dɔrɔn k'a lajɛ i bɛ min kɛ k'a wɔgɔbɛ k'a ɲini wala karisa ka nin bɛ n bolo sisan kɔni a ma se ko la i b'a dɔn ko APDP ale laban ye min ye cybercriminalité n'i taara ni fɛn kiri la dɔrɔn a bɛ taga yen de il faut que mɔgɔw k'o dɔn a ko la donc anw kɔni n'u bɛ baara la ɲɔgɔn bolo kibaruya o kibaruya bɛ u kun nka n'Ala sɔnna ma anw na o da aw tulo kan k'a yira aw la sa k'a fɔ ko nin waleya in yɛrɛ hali ni APDP ko yɛrɛ tɛ nin yɛrɛ man ɲi mɔgɔ tɔgɔla kunnafoni e b'o ta ka t'o di a somɔgɔ dɔ ma e t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka wari b'a kun i t'a dɔn a bɛ wari kɛ cogo min mɔgɔ baarakɛyɔrɔ wari don wa jama ka wari don wa a bɛ mun kana wari wa n'i y'o kɛ ka t'o su o tigi la ta nin ma taa nin papier fili nin kan o tuma ni nin kun taara poison labɛn dun n'a tun ye poison labɛn cɛ kama dun ko sugu bɛɛ bɛ se ka bɔ a la bon nin ye cɛ ye muso ye ni cɛ dɔ don fana u b'a fɔ ko komi a ko bɛ taa an n'a ko ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la min sera ka ŋanamuti ta ka nin d'a ma a bɛ se k'a fɛ fana ka dɔ bɔ cɛ kun a bɛ se ka dɔ bɔ cɛ kun fana k'a sɔrɔ aw bɛ yen mɔgɔw ka gundo marali de kama nka aw tɛ ka mɔgɔw ka gundo k'olu warakata Bamakɔ yan délégation spéciale ale ye monument 2 o la kurakuraya a bɛ fɔ min ma sa ko monument Patrice Lumumba n'i ye pont tigɛ cɛ min jɔlen don k'i bolo yanga sanfɛ yen de ye Patrice Lumumba ye u taara ale ko k'a jɛ k'a kɛ passe-passe ye ayiwa délégation spéciale aw ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲi nka a bɛ fɔ min ma lakɔlɔsili k'i janto a la a y'o fara u boloda la sabula a ye mɔgɔw wuli yɔrɔ caman na u seginna ka na dɛ fɔlɔ n'i tun ye sɛbɛnnikɔrɔ sira minɛ i bɛ kontan kosɛbɛ nka bi nafɛn feerelaw bɛɛ seginna ka n'u nɔ na lemuruba feerelaw u nana u yɛrɛ tun tɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen u ye yen bɛɛ minɛ tuguni ni aw taara Sokolo n'o ye Umu Sangare ka yɔrɔ la min bɛ yen ani Patrice Lumumba n'a y'a dilan k'a ɲɛ a y'a bila u kunna ko fatɔw ni kɔɲɔkɛlaw olu fana ka jabala de ye yen ye maa m'a fɔ sa ko maa tɛ t'i photo ta Bamakɔ yɔrɔ sawulenw na sa nka fɛɛrɛ fana ka tigɛ a yɔrɔw la mɔgɔ bɛ se ka don cogo min na i ma fleur kari i ma ji kari i ma foyi tiɲɛ o fana ka jateminɛ an b'o f'u ye u kɔni bɛ baara la Ala ko tiɲɛ délégation spéciale bɛ baara la nka mɛ Bamakɔ yan n y'a sɔrɔ aw ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ la ni baarakɛ nana Bamakɔ a bɛ tila i la dɛ n'i ma kɛ maa cɛsirilen ye donc an bɛ o fɔ u k'u jija fana baara in ale ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Abdramane Ouattara ye n'ale ye ministre d'État o ka chef de cabinet ye ale n'u y'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kunungo min ye Patrice Lumumba tɔgɔla monument b'an ka jamana kɔnɔ ani Sogolo min filɛ Umu Sangare ka hôtel da la Kalaban ale fanfɛla la olu fila kɔni u y'olu la kurakuraya a ka ca dɛ contre ni sanɛ anw ta in o bɛ yen min an ka cɛkɔrɔba fana ta fana bɛ yen Samaba a ka ca Géant Ipo fana bɛ yen a ka ca dɛ ayiwa komi a daminɛna ka ban an bɛ dugawu kɛ sa Bamakɔ lajɛli hukumu kɔnɔna na u k'u jija u ka se ka yɔrɔ caman jɛya ko la o conseil islamique bolofaraw bɛ ka falen yɔrɔ caman na maa kuraw bɛ ka ɲini ka sigi tɔn kunna Bamakɔ ta tɛmɛnen kɔfɛ Segukaw fɛ yen
min ye Ahmed Sad Madani Touré ye ale sigira nɔna kokura au conseil islamique kuna seukaw ko a ye baara min kɛ san 5 tɛmɛnen in na o ye bɛnkan kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko Sada Touré denkɛ n'o ye Ahmed ye ko ale ka to a nɔ na san 5 kura tuguni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo min ye Segu ale chambre de commerce o kɔnɔna na maa caman bɛ olu taara kɛnɛ kan kabilatigiw dugutigiw min ye jeliw ka tɔnw ye ka taa farasa Segu yɛrɛ maaba caman kan u kɔni ye dugawu kɛ sa Ahmed ye ko ala ka nin san 5 in fana ala ka o timɛko ɲuman d'a ma au conseil islamique yɛrɛ octobre kalo nata in u ka kɔngɛrɛba n'o ye bureau ba sigili ye o labɛn bɛ sen na an ye min kɔni mɛn fɔlɔ Sheikh Sufi Bilal ale ye cɛbɔ ye Usman Sherif Madani Aidara na ale bɛ au conseil kuna nin waati in na ale fana ye cɛbɔ ye kɔkan kibaruyaw la Niger kaw fɛ olu y'u ka kalanta bɔ a ma ni kalo kelen ko sabula nin waati in na min ye kalanso caman Niger sanji kɔlɔlɔ o y'a to maaw talen no sigi kalanso kɔnɔna na olu kun y'a jateminɛ k'a fɔ sa ko min ye maa 600 ɲɔgɔnna ye olu na se ka taa sigiyɔrɔ dɔ sɔrɔ nka min ye maa kura wɛrɛw nana fara olu kan tuguni u kun bɛ fɛ ka taa n'u ye yɔrɔ minnu na o tɛna na k'u ye o ɲuman ye min ye ekɔliso kuraw olu maa minɛna o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko kalanta min kun bolodalen don o na bɔ a dɔgɔkɔrɔ yaasa sa min ye denmisɛnw ye olu kɔni ale ni maaw minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ olu ka to ekɔliso ninnu kɔnɔna na Nigeria ale ni Nigeria ale ni Cameroun fana fan caman fɛ a yelen no k'a fɔ ko nin waati na kalanta a bɛ sɔn ka gɛlɛya ye kosɛbɛ nka min ye ni Cameroun ta ye u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni juguyara kosɛbɛ sabula ji minnu bɛ yen n'u bɛ walankata ka bɔ Cameroun Nigeria kaw fɛ Cameroun kaw fɛ yen o caman nalen n'u yɛrɛ sɔrɔ Nigeria kaw fɛ yen maa caman de bɛ yen bi ba dɔ bɛ yen ko ba in kɔni n'o ye baraji dɔ ye sa baraji n'o ye Lagdo baraji ye o min bilalen don k'o kɛlen don ka na ji kɔni fanga bonya kosɛbɛ ka bɔ Cameroun ka na Nigeria a jiw k'a dɔw yɛrɛ nana u yɛrɛ sɔrɔ fana fo Niger jamana kan o de bɛ k'a to bi waleya in ale bɛ ka juguya Urandakaw olu ka minisiri bɛ kɛnɛya ko kunna olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa min ye banajugu min bɛ yen bi n'a bɛ fɔ ma ko gɔnbana ko yaasa ka se ka o furakɛli kɛ vaccin min ye 1000 ye k'u y'o bila sen kan u y'o sɔrɔ Nigeria kaw bolo u ni Nigeria ka bolo di ɲɔgɔn ma na yaasa ka se ka o kɛ ka u ka maaw olu furakɛ min ye bana in ye tiɲɛ don nin waati na kɔni min ye tukɔnɔ jamanaw ye Urandakaw y'a yira k'a fɔ k'a virus ko o yera olu fɛ yen olu ye kɔnna sa ka se k'a lajɛ cogoya min na u bɛ se ka nin ko in ale kunbɛn cogo min na u ka minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale y'o kibaruya di Nigeria ye vaccin o 1000 o de ta ka di u ma yaasa u ka se ka baara kɛ ni o ye États-Unis ale de fana ɲɛna Nigeria fana ma o fana bɛ se ka o ko ninnu sɔrɔ cogo min na halisa min ye kɔkan kibaruya ko ta nasira la Senegalikaw fɛ olu ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sariya ko ma Ousmane Ndiaye ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min bɛna na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ Senegalikaw fɛ yen bolofara kura in kɔni ko a n'a sigi sa u ka kuru min nɔna kuru min bɛ yen n'o kun tɔgɔ ye ko répression enrichissement illicite a yirala k'a fɔ sa ko magistrat 27 o de bɛna bila pôle kura in kɔnɔna na yaasa ka se ka nɔminɛli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen n'u ɲɛ tana kun kɛlen don faso wari ye dunko jugu ni yuruguyurugu minnu bɛ wariw ta k'u bamayɛlɛma ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen na taa yɔrɔ sɔrɔ nin waati in na jɛkulu in sigili a kɛra ka kɛ ni Ousmane Sonko ale ka laseli ye laseli min y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamana wagane k'a wo bɔlen Senegal wagane wo bɔlen don kɔnɔw kan ka taa ye kɔnɔw a ye taa Senegal u ka wagane wo bɔ ma ka taa ɲɔ sogi Claude PV ale ti maa dogolen laɲini dɛ PV u b'a fɔ ale ma ko Garanko Tumba ka Garanko ko c'est toujours mon grand Garanko waati min na kiiri b'a 12 fili la ale denkɛ n'o ye Vermi ni PV ye o nana ka na kasobon dakari ka bɔ na ale ni Cɛworo ni Dadis ninnu ye u taalen Dadis ninnu ka avocat k'u ma a ye segin a kan na n'a seginna ka na kiiri kɛ o da de ka di aw la PV n'a denkɛ n'o ye Verni ye olu kɔni ta kɛ so yangadi so ye wa kabini kiiri bɛ sen na
maaw y'a yira k'a fɔ ko Claude PV ko a ka teli ka sɔrɔ Liberiakaw olu fɛ yen min ye PV ye a taara dɛrɛ ye koyi e ko u m'a jogin yɛrɛ wa sabula a yira k'a fɔ ko min ye Liberia sɔrɔdasiw ye u ye tɛlɛ de k'a la koyi k'a sen wurukutu k'a cɛ k'a fofo k'a fɔ ko u bɛna na n'a ye a k'an kana Laginɛkaw fɛ yen a dun nɔ minɛna ka ban u ka kiiri min tun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ maaw ye degun min sɔrɔ san 2019 na ka kɛ n'u ka ndolanci kɛnɛba in baara mun taara kɛ sa ni u kun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa o bali maa 150 k'olu de kun lajɛrɛlen don o don in min don in kun kɛ kun ye sa ko ka se ka démocratie k'o sinsin min ye sɔrɔdasiw ye o y'a sɔrɔ olu bɛ fanga la dadisi ale n'a ka maaw olu de wulila sa ka taa nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen ɲagami a ko a kɔlɔlɔntama ye o de la kiiri nana sigi a ko kan PV ye maaw to kiiri 12 la a n'a denkɛ ka 5 don fiɲɛ la sisan a minɛna a ko ko kuma t'ale fɛ dɛ k'u k'a sen furakɛ fɔlɔ k'u y'ale jogin dɛ k'u k'a sen furakɛ PV n ka cɛ n bɛ n ka fantan nkaloni fɔ a ye PV bilayɔrɔ tɛ Laginɛ kaso ye dɛ PV a y'a bilayɔrɔ tɛ Laginɛ kaso ye Gabɔnkaw fɛ yen u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ali Bongo ye a ko ko fo ka taa diɲɛ wuli ale tɛna da don politiko kuma na tuguni a tɛna n'a ɲini ka jɔyɔrɔ ɲini tuguni wa ko a bɛ nin laseli in kɛ k'a kɛ sɛbɛn ye k'a ci bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛn min n'a a bilara bɔlɔlɔ siraw fɛ nin kalo in tile 18 na a tile 19 a y'a yira k'a fɔ ko min ye ale ye a n'a muso a n'a den k'u k'a kɛ Ala kama u k'olu bila yaasa u bɛ se cogo min na ka bɔ ka taa u maa mago la k'a sɔrɔ a yiralen don k'a fɔ fanga ɲɛmaaw fɛ k'u nɔ minɛlen don dunko juguya ni yurugu la min ye faso nabolo k'u y'o bayɛlɛma Ali Bongo kɔni ale ka fanga o dafirila Général Brice Oligui Nguema fɛ o kɛra utukalo tile 30 tile 29 ka taa dugu jɛ tile 30 la san 2023 wa min ye Brice Oligui Nguema ye e ko ale yɛrɛ ma a ma kɛ masakɛ ye ka ban de walima bon transition kɔni mana se anw da ɲɔgɔn ko kɔni ma ye ti transition kɔni na tugun i b'i jija de surtout ale est-ce que ale yɛrɛ fana tɛ ka lutte contre la corruption kɛ yɔrɔ in na ye ɲan b'a la o don ko a bɛ ka u ka énergie mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cɛ a y'olu lajaba dɛ ko zone f'a b'a fɔ ma k'aw ye zone de aw tɛ se foyi la k'aw tɛ papaga ye ko compteur nana k'u dɛsɛra k'u installer sisan k'u bɛna compteur fɛn fɛn bɛ yen n'o ye compteur kɔrɔlen k'u b'a bɛɛ bɔ yen ko k'a bɛɛ kɛ perepe ye k'u bɛ dɔ bɔ dunko juguya ni yurugu la u ka énergie directeur k'a ka sara a tɛ tɛmɛ 500,000 kan ko 15,000,000 tɛ ta ka di maa si ma tuguni ko wa ko cɛ min sigitɔ filɛ ka bila a kunna nin n'a ma kɛ ka ɲɛ a b'aw fana fumalikan ka bɔ yen k'a kana fɔ ko ale somɔgɔ ko t'a la dɛ ko cɛ ka baara kɛ a b'a ɲin'a fɛ a ka baara kɛ n ko a y'u neni quoi k'u tɛ se foyi la k'u tɛ foyi dɔn k'u bɛ se wari dun yurugu ani namara dɔrɔn de la ani ka wari baw d'u yɛrɛ ma ne ko n ko nin n'anw don dɛ a n'anw don hali n'a m'an dɔgɔ fɔ a n'anw don Turki jamanakuntigi n'o ye Erdogan ye ale y'a yira a masurunamaw la ko a bana ta ko min ye Irisi ye Brésil Inde ani Chine olu ni Afrique du Sud filɛ tɔ min na n'o ye BRICS ye k'ale ɲɛbɔlen don o fɛ dɛ u ko ko o bɛna na se ka kɛ cogo di sabula ale min ye Turki ye OTAN maa don OTAN dun fana k'i to kɔnɔna ka t'i yɛrɛ don tɔn na tɔn min kunkolo bɛ Irisi ni Chine bolo k'o kɛtɔ k'o bɛ gɛlɛya nka ko olu ka nafa bɛ yɔrɔ min o bɛ taa ye maa tɛ jɔnya juru foyi siri olu la koyi olu ka nafa bɛ yɔrɔ min olu ɲɛ bɛ min na bi yɛlɛma de kɛtɔ don o yɛlɛma in tɛ kɛ k'olu jɔlen to da la dɛ olu bɛ don jamana minnu bɛ ka laɲini kɛ k'u ka Turki tɔgɔ sɛbɛn u la BRICS ko min ye Turki ye k'a bɛ ka da gosi a bɛ se ka don cogo min na Irankaw fɛ yen polisi minnu tun bɛ yen n'o kun tununna jogo juguya ale ni yɛrɛmabila min bɛ musow bolo ka mɛsi kɛ u kun na ka finiw don u la fini minnu n'olu tɛ adamadenya ni sutura tɛ u la
k'olu polisiw ye baara daminɛ kura ye dɛ o dun ko k'u ka président in ko o do ko moderne wa n t'a dɔn mun moderne taalen filɛ conservateur la nin ye k'a ko dugu kɔnɔ min ti bɛn o ti bɛn dɛ Iran ye silamɛ jamana de ye fini doncogo bɛ fini doncogo la polisilaka ninnu n'u y'u ye u kana hali munumunu a sen fɛ u kana a tigiw minɛ u kana hali a ko bila dagirinda la u k'a tigiw minɛ ko min ye nin ko in kɔni depuis nin sigira sen kan min ye bi Iran kɔnɔna na maaw y'u donfiniw falen maaw bɛ ka yɛlɛma boloda yaasa min ye nin polisilaka ninnu u kana se ka taa togo si la ka taa maaw sɔrɔ maa minnu bɛ bi ni olu bɛ se ka u fɛ Amɛrikaw fɛ yen min ye Trump ye k'a ye a taabolo falen han k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ n'a ma farati a ka fanga sɔrɔ a nɔfɛmaw ka kuma don dɛ k'a bɛ kelen k'a ka fanga sɔrɔlen k'a bɛ sɔn ka ndaraki a la dɛ o de la a kɛlen don ka wulikajɔ boloda bi min ye baaraba minnu n'o tun b'a bolo kɔrɔlen ko a n'a a lajɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ka se ka o ko kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu matarafa ko kura kunnafonidila minnu tun b'a bolo n'a ninnu tun ye baara kɛ fɔlɔ maa mafalen minnu tun bɛ a bilasira a yɛrɛ tun b'a fɛ ka i fujugu k'i bɔ maa minnu bolo ka t'i yɛrɛ kɛ i kelen gɔn kelen na bila ye k'a n'a yɛrɛ b'o la ka segin a yɛrɛ ma koyi a ka dugudenw k'u b'olu sɔrɔ ko mun de la ko irisilakaw olu ye balo fura ani surasiminɛn tɔni 11 ta ka di Mali ma jamanaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o la ko nin waati in na ko nin ye irisi ye ko kɔni bɛ jamana min dɛmɛ ko dɛmɛ dɔrɔn tɛ dɛ k'a caman bɛ sɔrɔ marifa ye ko kuma tɛ k'u nana ni pankuru min ye tɛ ninnu m'anw kɔ han hali an tɛ se ka ɲɔ tuguni Ukraine kɔnɔna na bi maaw wulilen don k'u ka cɛ k'a ɲininka ko ye k'an bɛ ka taa fa jumɛn sisan sa mana maa wele o tina i y'an don ko la komi an tɛ se ka bɔ a la tuguni ko irisi dun bɛ ka dugu minɛ a tɛ ka kuma yɛrɛ tuguni k'a fɔ ko n ye nin gosi n ye nin kɛ tan ko irisi yɛrɛ fɔli yɛrɛ bɛ dabila pewu k'a sababuya kɛ min ye o ye k'a yira k'a fɔ bi ko fangaw bɛ ka dɔgɔya minɛn minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ Ukraine bolo o caman bɛ ka dɔgɔya o ko olu ɲɛɲininiw olu bɛ sen na min ye Ukraine yɛrɛ kɔnɔna na bi u y'a yira sa k'a fɔ ko baara ninnu minnu filɛ nin ye n'olu kun sigira sen kan ni jamana caman tun ye layidu d'u ma ko layidu bɛ ka bɔ a sira fɛ tuguni wa mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko a ko kɔni ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ sa min b'a to min ye Ukraine ye a yɛrɛ ka se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye banque centrale min bɛ yen n'o o bɛ Afrique centrale fanfɛla la o y'a yira k'a fɔ sa ko min ye sɔrɔw bɛ ka dɔgɔya han banques k'u ka wariw u bɛ ka dɔgɔya kabini diɲɛ yɛlɛma kɛlɛ ninnu bɛ sen na musaka minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ k'u bɛ ka dɔgɔya fan caman fɛ jamanaw olu bannen don ka dɔ bɔ u ka sɔrɔw la baarakɛlaw k'olu ka sɔrɔw ka ca juru min tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ banque mondiale fɛ ko o bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ wari ale ko bɛɛ lajɛlen tɛ nanzaraw bolo tuguni kabini irisi ni sini ninnu y'u bolo don ɲɔgɔn ma ko musaka min bɛ ka k'olu bolo olu bɛ ka t'u ta lasago wɛrɛ cogoya la u yɛrɛ ka dugu wariw k'olu kɛ ka baara kɛ ka tɛmɛ dolari kan u y'a yira sa k'a fɔ ko ni nin ko in tora sen na farafin jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ sefa la u k'u sigi ni kɔlɔlɔ ye don nataw la diɲɛ maa mafalen kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko min ye nin waati in na ye ko bɛna gɛlɛya ni min ye ko banque mondiale ka juru o tɛna na don jamanaw la jamana minnu n'olu ye coup d'état kɛ an bɛ segin ka na Burkinakaw fɛ yen ko maa caman kɔni bɛ ka sigiyɔrɔ bila nin waati in na ka kɛ ni kɛlɛ kun ye ka na Mali ale kɔnɔna na Yorosokaw olu ye caman bisimila la nin waati in na fana a yira k'a fɔ ko a ko k'a ma nɔgɔya Buwakekaw fɛ yen min ye Alassane Dramane Ouattara ale furumuso dugu bɛɛ lajɛlen bɔra k'ale kunbɛn sabula a nali o diyar'u ye kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi furumuso in ye a ka munumunu salo o ka fisa kosɛbɛ u ka jamana ma sabula a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ nɔ bila musow kɔni ko olu ɲɛ a ɲɛ ani a k'olu ka baara ko n'u ka ɲaɲiniw lasabati k'o ka teli a fɛ ni ko bɛɛ lajɛlen ye an bɛ segin ka na yan sa min ye Stade Malien ale bɛ ka jouer nin waati na ni Liberiakaw an kɔni t'a dɔn ndolati bɛ min na fɔlɔ ka taa jɔnni kanu na o y'olu taalen so 3-1 sisan Asimi Togala Kubu o kun kan ka tan bi o bɔra a ma ka sababu kɛ Stade Malien ale bɛ ka jouer sisan an bɛ taa Fangasokaw fɛ yen Fangaso
min ye Kuse Tera honorable Kuse Tera ale tɔgɔla ndulati min n'o sigira senga n'a tago nanna ye nin ye fangasokaw fɛ yen fangaso ale ni Timisa de tun bɛ ɲɔgɔn na Timisakaw olu ye bulalamaw ye min ye fangasokaw ye olu ye binkɛnɛnamaw ye jaa min sɔrɔla o kɛnɛ ka kɛba an ka jɛ ka o lajɛ Timisa ani fangaso. Hey, mais t'as une vanne, c'est pas vrai. Aïe, on verra la même que. Ouais, avec vous, Hamel. Bamanaka. Avec vous, Hamel. Attends, mais. Eh, bah, même. Kafwa, mon abonné. Ah, ok. N'est-ce pas, on a autre qu'il est. Bon, ami Glo, c'est la mangue là. Donc, mi est par le temps. C'est le code de dos. Bon, Hakina fana est mi. Abi, jeunesse fragnoka. Abi, qu'est-ce que vous donc, abi do animé. Bon, ini mo na ye ballon jeu ñu fait amara ke to na tara yoro na ñu woyé abike faso kele abike abebi ke kele donc maintenant a fora chugo mina mi honorable Kuse Tera donc ale de ya kira sawo ye ka kubu ni organiser bon ala ko ni ma latige a 4 ans depuis salon bon ni ala ya latige a sira ka jebi vraiment ambi ala fo ka wala ñu mondo donc aku girala ka fo tominia ani Timisa de kanga jeu bon ala ke ya ko ruma tika ya so bon antisika fo fen chama ko ba se pro donc amra fo ala ka antisi awa hakina chama bi mo ko no sisa ala ka antisi sababu duguma donc o kelen ko fe ni Timisa ka o sira kanda bon en d'ici la terrain toté avec anara antara donc Timisakaw ni fangasokaw bina ballon temps bon comme si match amical dona ou bien ou bina kubu ira de jeu donc comme Tomi Amana donc amisi la fo aywa kubu kanga di Timisakaw ba ati o tigara fo c'est comme si Farazoka ou bien deuxième place c'est ça. Yeah. Donc, moi je dis jouer ça. Aywa, on va ni bela gile fait. On be bâclé, on be faclé. Donc, ploguer de dos. Parce que on ploguer c'est vraiment. Ni kera sama we ka fien blamo mo wala trenka. Habito en union qui fuga ke mikira. Anduma la wi o kama. Donc, abi jouer, abi nous on coloqué, abi des bâclés, abi des faclés. Surtout, beaucoup de gens na sisa, ade bina ke cercle clé, ayre kira kaba, akira kaba, pour en kira cercle clé. Donc maintenant, n'ambi tlonge, ande cercle démissionné. Donc maintenant, amba janto nywana, amba nyini ala fe, ni kaka damine, ni kanaka alabai. Fait on fait, c'est koro. Ka kubu ni organiser ambi bela jine fo ka bela jine wala nyimando ambi maire fo ambi dugdi la kaw fo ambi anga jamana nyimo be fo aywa ni anana chugo mina ni balonga tan herela anga fra nyimo na herela aywa basi fo e kana mo si soro ambo nyini ala fe aywa amba fo yana aywa ni de kira labé aywa amina Kennedy démission ma aywa ya fo chugo mina aywa aya hakili to nyona aya famia ala sawa sawa merci aywa nin tun ye balontan min kɛra coupe honorable Kuse Tera an b'a fɔ sa ko n'ala sɔnna a ma min ye coupe di yɔrɔ ni fɛnw ye an na olu yira u la sufɛla la pour que a bɛ se ka olu ye cogo min Isa tɔgɔ fila ye ɲɔgɔn ye Isa Sangare Amdalayi Isa Sangare ani taximan Isa Sangare min bɔra la an ka jɛ k'o fana filɛ. Bon, ne bɛ ala tanu an ka ala tanu ka kira ko ɲuman dɔn bi ye donba ye bi ye koba ye quoi honnêtement n yɛrɛ tɔgɔma Isa Sangare
a ɲa wele n ka kana a nana n ka wele jaabi vraiment o diyara n ye ne yɛrɛ tɔgɔ Isa Sangare ne bɛ Amdalayi yan donc nisɔndiyalenba don nisɔndiyalenba don parce que bɛɛ bɔra kalama dɔgɔkun tɛmɛlen na balontan dɔ tun bɛ yan Burukina ni Malawi donc o ɲɛkɔrɔla la ne tɔgɔma Isa Sangare a bɛ taxi de boli Malawi dirigeant dɔw donna kun ka ɲina u ka nafolo kɔ ka ɲina u ka passeport kɔ a ye courage ta a danbe kɔnɔ a ka tabiya kɔnɔ ka taa nafolo ɲɛ ka taa nafolo in na segin ka taa d'u ma n m'a fɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan dɛ a bɛ kɛ a ka ca mais jamana wɛrɛ mɔgɔw olu kana an ka jamana kɔnɔ ni nafolo ka se fo nin hakɛ ma dollar la mɔgɔ ko ta ka t'o di an kan k'o tigi encourager an kan k'o tigi k'a tigi koɲuman dɔn fo mɔgɔ wɔɔrɔ k'ale ka sira ta a ye filaya kɛ a ye hɔrɔnya kɛ a ye danbetigiya kɛ a nana n y'a remercier k'a fo k'a encourager k'a yira a la k'a fɔ ko ne yɛrɛ fana ye Isa Sangare ye ni Ala sɔnna an b'an hakili to ɲɔgɔn na jamanaden bɛ k'i hakili to Isa Sangare la jamanaden bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ k'u hakili to a la a ye baara min kɛ nin ye nin ye kalan de ye a bɛ fɔ nin de ma ko kalanso a ye kalan yɔrɔ dɔ de dayɛlɛ k'a bila an ka sini denmisɛnninw ye ni ɲɔgɔn nafolo fo dollar wari $3000 ɲɔgɔn mɔgɔ ko ta ka to arandi an bɛ wagati min kɔnɔ bi ka ni nafolo ta ka taa arandi denbayatigi Ala dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ an bɛ Ala fo Ala y'o dusu min d'a kɔnɔ Ala y'o hakilina min yira la an bɛ Ala de deli Ala ye masa ye Ala k'a yira Ala k'a don tɔw la Isa y'a yira k'a fɔ Mali hɔrɔn jamana don danbe jamana don vraiment kodɔn jamana don a ye jamana in sankɔrɔta Malawi de Malawi ka minnu tun tɛ Mali dɔn olu bɛna dɔn sisan ko Mali ko danbetigiw de ta ye Mali ye hɔrɔnw de ta ye Mali ye vraiment kuma min bɛ n bolo ka fɔ o ye ka Isa ka segin k'a fo ka masa bɛɛ lajɛlen fo an masa fɛn fɛn bɛ yen nin ye masaw ka lamɔko ɲuman de ye n'i lamɔna ko in ka ɲa hali n'i ma kɛ nafolotigi ye i b'i yɛrɛ dɔn a ye yɛrɛ dɔn dɔ yira a ye Isa Sangare bɛɛ kunnawolo diɲɛ kɔnɔ a ye Sangare bɛɛ kunnawolo diɲɛ kɔnɔ a ye maliyɛn bɛɛ kunnawolo diɲɛ kɔnɔ vraiment a ye nin min kɛ nin kan ka don Mali tariku la nin kan ka don Mali histoire kɔnɔ vraiment nin kan ka don Mali histoire kɔnɔ dɛmɛ o dɛmɛ ni Isa n'a ka kan ni Ala y'a se k'an ye ni Ala y'a se kɛ jamana ye u k'a ka ɲi vraiment n bɛ bɔ kuma la n bɛ kuma di Isa yɛrɛ ma dakuruyan fila min fana b'a bolo k'a fɔ nka a nali min kɛra an ka wele lamɛn a fana ko o dakuruyan fila fɔ n ye. Salamu alaikum n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bi n tɔgɔma ye Isa Sangare ale ye n wele ko n kana bɔ ye ko Isa Sangare tɔgɔ man ca bon a yɛrɛ bɛɛ bɛra k'a ka kuma lamɛn sisan donc laɲini minnu bɛ an ka faamaw yɛrɛ bolo ni o ye hali premier ministre ni président de la république ye colonel Assimi Goïta olu ka laɲini ye maliyɛn an bɛɛ ka kɛ maa tileden an bɛɛ ka kɛ maa tileden donc o laɲini min b'olu bolo bon ne yɛrɛ y'a lajɛ n conscience la ani ŋaniya la walifɛn n'i y'a ye n'i ta tɛ t'a segin a tigi ma o ye ne ŋaniya de ye nin ko k'ale ye ne ka publication ye a ye ni premier ministre ka image ye ko diyala ale ye donc vraiment a ye n wele n kana bɔ a ye ko ne tɔgɔ Isa Sangare ale yɛrɛ tɔgɔ Isa Sangare ko Isa Sangare tɔgɔ a man ca kosɛbɛ Isa ka ca mais Isa Sangare tɔgɔ k'a man ca bon a diyala ye n nana bɔ a ye vraiment ni mɔgɔ y'i wele ka nin situation f'i ɲɛna donc maintenant i bɛna foli d'a ma o de ye n nakun ye min bɛ n fɛ k'a fɔ adamadenw ɲɛna donc an bɛɛ ka kɛ laadiriw ye donc n'an bɛɛ kɛra laadiriw ye i n'a fɔ premier ministre yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na vraiment maliyɛn bɛɛ an bɛɛ ka sira ɲuman min na voilà i n'a fɔ colonel Assimi Goïta yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na donc an ye jeunes de ye an si ma taa yɔrɔ si jamana bɛ cogoya min na ko n'ale ye suye la la jeunesse de ye suye la
Ah bon, donc an ka Asimi Goita an ka dɛmɛ donc an bɛɛ seko ye min ye wari tɛ foyi tɛ donc ale mako bɛ tilennenya min na ah bon ne kɔni ɲɛnɛ an bɛɛ ka se k'o sira na o kɔni o de ka di ne ye ko gɛrɛ tɛ donc k'a fɔ i kɔni ye walifɛn ye i taara di ni ŋaniya dɔ ye ne kɔni ma taa di ni ŋaniya foyi ye walifɛn de tola an kunna an kɔni b'a dɔn ta tɛ n ka segin ka taa Donald Sila an b'a fɔ Bolibanakaw Bamakɔkurakaw olu ka jeunesse o maaba y'ale a ye aw ka kuma confirmer ko Sadi Gayana Tura libéré kaw contre la an ka petit dɔ fana bɛ États-Unis ko Mustafa ale fana y'a ci ka na k'a tun bɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ Sadi Malien ka fɛn kan donc an bɛ dugawu kɛ sa sinikɛnɛ tɛ joli b'a ta ye sa ala k'aw fana nɔgɔya an ye jolibisiw kɔni depuis ntɛnɛn don u sera ka ban Lomekaw fɛ yen balontan in a ko ala k'a nɔgɔya kelen ni fu joliba a bɛ se taama na a bɛ se taama na ala k'a ɲɛ a bolo ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Seku Boli ye entretien min kɛ miniti 20 an b'o d'aw ma bref an b'ale kɛ ka o dafa a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21